di faraba min be ni ya fara bitumu de ala ya fa fo tumu bi koloba awa tumu jamani o te tumu yere awa yere mais o tumu o kelen bi kila ka yere mako ke dide non seulement o de la ala ye donbako be question do dima ko ala ye wayu di fedoma ko kirate melekete jinete mokote o itme afu dide ala ko wa awhayna ila nahli corona sura ya do bla ko Salatou Nabihou o dide sura dide na ka dide ya sura do bla da dide to wala spécialement bon o dide ala de wayu ci dide ma kaka do kulu la o mana aka do yiri la aka so joy mana ika aka yiri fere club bedum mina yele maka ke dinono ala wahyu jigi dideka kirate merekete wahyu be jigala kiradeka wahyu be jigi sahaba odeka me wahyu jigira dideka ka kala ka soron kuturu kerengere dide to kola ya fam même ya la c'est dide ma kira kan solitaire bon mi atani ni bi ke kira kan solitaire bon malon ya fam ah ali dobe ay wele akati kapita do to akati kankere comme ka atara mi atani to sa ebolo mo me mi atani mi sani e do bolo amase kona jurumi binena o mi atani kele di je febe ni troshi mene sokono lumière bina ni ya mene kolo kono lumière bina ni ya mene dibio dibila lumière bina bon ni lumière di o donc ndaka bo ategela a kale kunye aboka blaka kana no ngono ni toko sebele do bola neke koka ibsika siranye ma be fedo de kono takla ka fedo blaka ma noko kemandi ka soro aboy tigela ika fo ala kire ko son ala ka bange no waye ika fo sallallahu alaihi wasallam barabana ngara mo usuri ngwele ado yoro mina e ma soro ala ya bange ka ko adai ski donc la ma famille fort ni mi atani bibolo les mania do fare ka kira kan soli abana et puis fait beba kono c'est ça ande o me français o bidro ko to o jomi aboy tigala troka ah ala nyaani ni fa ala kira ko son tinana de mais e sangolo da kira min kama kadu ko da kira min kama ala kira bonye ka se dekere dola ga ko kira bangela domina ala ma damben shi banga do shema fada soso matoro atoko yidi adama de mabange so mabange fal mabange damben shiti je kono min bangira amina ta bange do ko pour que damben do kana na fo kana ne kira jera dongele na o te bunya daya donc ala kira koso ndeu ngeme sonye ala nyaani ni fe kira koso ko ko sunelina sallallahu alaihi wasallam Konaté dande mi atanina donc là ka fi toronga dugo bi jabi bi kusebe ma fa ala ka jen la fiya papier ti ma bolo ala ka papier da bema denti munu bolo ala ka dedu bema bana bi ma na ala ka bekena ya hami wo hami bi anamine ala tabibe ala nyaani ne fe kanda be duru do le sarani ole beka hamidla duru jumendo taya balmaka tigana ni wa akoka hami be papier ko la ni ne kungama million hakayin black ana mi dugo ke bi papier soro aba black ana parce que ay balmaka black ana ni wari mais ne ko ay bolla ne ke mi bi tigala kira valeri jira ala le ka do tigala ala na ya soro ne karla ko ka nje ka kuma fo che kira bonya kama ala ka ambe ka hamidla akira ambalmaka ka o do mi na wule ka bo jamana ina Faou kata dieta de 5 ans. Ale ta emi. Le 5 mois c'est folode. Na mana kuna si. Ko mi atani de. Ale bina ka Konaté yera de ka tlaka fosoka. Abu wuli ka boye kana spécialement au kama. Amba foka wale mando. Le 5 tendo en mana do. O sebe. Konaté ambi yera fou. Vraiment ambalmaka ka do ni na fe. Ay min di ko kana dima asira o ayere nyere ni soja
eta dile fana ngofe e fana dobo la ko o yeta wa me no fana make andara mo mana amba tigi fuka wala ni mando sama chama mbina e yorola anni wa kelin direma e ba dinema nti malebu nti mo lebu me billahi tallahi do borane fe kuna shindo aisu yo kuna shindo ha kuna shindo do be mauludu abta mishi saba so de mine ko ne koti kasro billahi tallahi kabi alayinda ma ke kabune kera ai ta mo ita wai so ni mo ga fa che clara ka ta che fe ko ne koko che ka million sabadi ko mina ko do ke che million sabadi ni ti chere do min bi war di dirama na ma kere no kunu dia kuna shinte ala di wu pour ko to doron kana akana kuma nun fo kwali mawluti manena kai ni tara de kai chiwat ah ne be mi ka mishi mbalma ke Konaté dobe ale be mwele de ko mishi aka mi gaji kwani mo mishi dinani ba fo ai kono se ka pani dumi abo mi obo o mishu aben denga wole ka wato menni sandolido abana ka dige samoro ni sega ya mina be singa ka chef ko Konaté ko mina kalwa do ko ka million saba mawludu ko shikini ala kan saba ni ko chema mbi fola ka fe mi nyina fe mina ala deli kai nga ala deli sara na dimina chain koro do mina doron aka bala bi no fight Allah na dimina chain koro ka fo Konaté ko sama masema na dimina segoni kele mba fo ala ye abenga do defi mena e chain kanu ala jati kama ala mi sonaka Goundo boroto ala ere ka panga na nefe ya ansikile fleta tatete ala mi yoke ale ka soni baka josa dokera sa ala mi yoke akato ala kuso akai ya fani Allah akbar pi malela ko bado Allah akbar parce que atiki jamana sa ala kalimana dama ko kacha bon ola ngo cheka yafa donc o chama munu bike do bi baga mago madoro Konaté ko ka lesaraka Konaté ko ka niketa buta du sanka du meni dorome kelintira enka kuma ebino dorome kelintina ebina wardo nema e ka gazolo talen kacha o wari ah men ni ma klaka e fana teti doni Konaté donc ala kalimala da ñoo def fo ngol ci sene anye be kitabu kuradola ani dakabana safle ni kitabu ni kadi katimanga kitabu beka Konaté po mi gla million kimehirika a pon fallait de flejila kamera anye bala a pon fallait de flejila Konaté ye la clé des besoins awo ni mabo la clé miftahul kada il hawa ki mabo gla ya clé kitabu ni to la clé des besoins awo nye point kaka parce que nye point joni kira kan soli mi o soli ba ko no de la nye point photo kaka ma na fara ko ma ko nye la clé ay so mi nda la ne o fleni woni ni kira kan soli nye ba la point ba ne da ele do fleni avantage de prier pour le prophète kira kan soli nafa min bala ankara mo abe min lasi adama tema ga ko ni doron ta nga mo ko ya fama de parce que ni nana kira kan solita abe min lasi adama tema
abita kira kan soli bita fo nafa ni nafa binani di ke akono ya fam anya dam ne yere kara dola masega ba bon ganga ke nafa binani abeba akono bo donc sani ka isigi ki bi soli ke kiraka alaje soli bi mula se ima soli bi ikishika bo muma ni odo ni talanda mandala mo bita baga farama ka walu o bolo bi gulo o ba do sanu mba kono no soro la bolo bi nugo o kuma uti salia bon jebe de kanga ni kitabu iza jebe ebina kirakan soli na fando o ko fe soli de mado ba kono munu be na bi foma ko bonga jetala ba o kitabu de ni o ko fe soli do be ko Salatou Nabihou ale bi ni Salatou Nabihou Salatou Nabihou c'est donc kana na fo ko Konaté photo taka oui Salatou Nabihou Salatou Nabihou o de ni mu yem bla nuna e ba do e ka che dol di ma ki kana tinema ama cheto ko fo mama da fo ay brigi kelen doni de di makana dia o de mblan no mbolla si ga ko neka bonye Konaté ni ke abeka wa soro ye fedo de ke ala kama ni soli e fama ko Salatou Nabihou fo ni France ki tasma ko a kono fembi sofi jona Salatou Nabihou biti akateli duko jabila ko duko ba o de la ni riba fuka ferama riba de sele shen wolo fla don kasi tasmaka ka keminen dola na kalaira ibi ko na kalamani ibina wuti o de la fam ko Salatou Nabihou soli mi sadri tasma be ka kalanto ko nuna ka kalante quoi donc o kitabu de fleni ato babe bunye kodo keranye o de mblaka amanyina de uzal mami ka fait ko keshfulu goma o safna wallahi ambara muso dobe abe bara la Congo tellement que a bousculé no bara yoro la a ka barake mais ale keshfulu goma ale ba wurdi avion kono be nabta du ko tagam na sana ka sa sero la aya jija ka wabi wolo fla soro la ka toto kemenani ube bakele no na ka soro kana ka du kono mo do ka ke kune ka soro ka avion ta ka bo fo Congo kana ka du kono ya ka soro kana to babi wolo fla dafa kane wala nga du ko ka du kono noko memuna e adam na avion kono sane du ko muna ma labai ko ai kam na jiri to akaso ba donc keshuluguma o de safne yo ma ti fe ko tulu ko chama na sisa tulu a chama na sisa chama bana na sa donc men bela ma minga sababu tala ala kana osama me mako ka famu fana nunu tulu ni safina u bora wati jume voilà ntara maka ni muso betara maka alhamdulillah ndé fon fen balo ko yara fana betara alhamdulillah tulu warto la kidabu warte ola nunu ye mogo yere mako nyani de Salatou Nabihou voilà keshuluguma ni e nana piedo ana keshuluguma ni awurudi wa bi olofla ngal mami kote kono o manye mako mina ko la harakal bi kuma ko nere ya gushi wuli balido obo e kanga awurudi wa bi olofla e kelentise ni safne soro kuma abe ni korana abe kuma ya awurudi o de la we question chaman diama ko akanga do yiga na wa kira ka solide do ni kira ko ni bol ni na ne ka bol en bi nyengere voilà donc c'est ni bi tegala kira ere de bi bulu ala kira ka bo
e ka ma ba nya jole nya nata ay ka mandi ka fendo ka nya na de safina minum biti kila ere valerika di ama ya fam meni akoyoro te munu bulu komi français no no fenno mana yoro me ka no me ba ko ya fam inshallah donc là ka boye ke baga amba ko ka barka da ale de nana ni mbay me baraka yoro do de la c'est-à-dire mo gore manga mo go la yoro mi na ale play ngabi ka la chamanje la ka soda ale damolo ale tetiri munga ko na re ko jeta ka sa ay biatari ta e bolo damina bodo ngana ni tetimina o biatari nyon duru ko ni so donc vraiment isra de bala bolo maliou ani lamin baka bela jele o ka duwo ke iye parce que Konaté ni Gakouche Kabako Dedo. On est la même âge. Ouais, il faut que tu vois. Ah voilà. Donc ton femme est tombée dans l'eau. Ah voilà. Donc on a téléphone numéro débit 76 23. C'est la même chose. Il faut que nous karamogo il y fa fana ku karamogo ma ala nga bulun na daga bula ne tayi be na tega ma choko donc là oui mo be chikana vraiment bouton de bibolo ima ni anni salon fale do ni gabu na don wole ni tala na fukini nunu ni camera o beche malo mata am yoro mam ta ko be mumbe ko gabu na wo tem na ga ko frege bi donc kanu mumbe oke ani dane mumbe oke vraiment amba ni ala ta ala ka nunu jiji e bi mo ko jigi akoro ya fam e bi mo ko jigi akoro parce que ni ete ni koromandi nuna mais hali dugu klafe do mana tugu kati foforo mi so foforo la ngere be ya fanyini I muso fe ndo muso ni de baya pela yede parce que I donné Konaté nofe ni muso kera kele ya bagatoye amanoko madame da Konaté fe o yele o kanta ka boy aw ka 3h du matin do ka so mada wotere wele bike wotel bike awo bon o do be I dame sunokale wati na telephone bi soni muso bala che bala fodo ba foko ani clé déjà 3h du matin be fi wasro 13h be do ka yoro la donc ni demain ka famille rete abe sunoko uche ah abe sunoko uche oni ko bi dimi ukoro oluka clé fela de yo bon e ka clé fela o be oluka dugu klama donc e bi wele ni mo nere bi kabako ya ila kwa e bi wele wati be donc ami ya fanyi na hali kadi mafe akadi ni tara o kan yoro jouer e ka jouer au koro vraiment ko ami ya fanyi ni ofe mais fa ka famu fana ni barama ko ati kala ya kini moneti tout donc escalier de pour ka sambela soro il faut aider ma ko el washitatu an tawassul pour que ka Konaté soro ya tawassalu nabika ou be aider blanye fait pour que ka Konaté soro bon donc la faut e ka toro oui reno ko ga pour la solution d'ailleurs toi il met wele ko foye quoi donc la ni obiti vraiment mi ya fanyili dimba o fait ko sunoko chenina ambo ya fanyili ko sebe ka tide un bela jenen fo vraiment ka anini ala ka here ka mbay ga ko ka klaka afi itinege bo nina itinege bo buda baraye barakala ko de do da fengele bika atonye fongo fi ga ko kabi ala ye dayma de ga fone ko Konaté ni dia bon donc là o be ani nyokon fa be ala kama bara e bi joye ka ketala ne bi jonga ketala o wal ko min tede fonni na kanu ko mana gele ya to ali kane wele o don teleso do na na ko be na emission ngo ma be glan ka fodi ni na o ma di bara la abuna kamera tune ne nyeka saka
kuma do fo na o ma deli mina mais ko pour ka ne gaku ba ke ngwa ni gaku na ne fe du kla fe ngo gaku numéro télé do ne bolo ne re numéro télé do abo hanna ye samba ke me ke kuma na gaku bi da question mo na ne bodo o la préparer to la o bine do ne bodo donc ambi fo ajarani baraka baraka da nate ambi fo bi wala imano kadu oki shijani kena ala ma ala ka bi anima ala ka dimba ta fanga bi anima ala ka dimba tigi bela jele kan naso ngono yayi mba ka tuwoli shini ala ka dimba tigi kan ko so nate kani kunu ngodana ya wato ande sebe akolela ni sabe sam ngani ko de 2010 sisante e san chama ida en chama soro kono fen chama kera ko kono na amani bi bonyo na danaya sur danaya fokana bisi ona Konaté we ala kode ala kama je ale bi je kata fe ko wodi la nata je ni nata o mafa awe ba o fara awe dabla o kana ala ma antake o ye ni wati na fe ni kitabu ko no chama bole do mo kanyi de fe chama bole do abe fe ni tuli upi sakna fana o fana chama na le wati na safara mi atamika ka ko chama mba fana bora ni wati na bare Konaté ko akara bara ale buru parce que ko ni mo min te danga denye mo min danga do ma o ma ko kana so do no e welele ke na fora ka bana o te suno ko bi donc Konaté ko akara to bi na sa ningara anga tade sa na ti ale be fo ka do wali no madrid do na ram fe ale tate mbasara mbolo ele a bamso korole bado avec a wuri do bamsoda jaw photo babul anana soro bola ne gabana subhanallah nuko akata ife akai welele ke ko ka to manja ko peter ko obina pansa ko me aleti danga de nuko me nere kumanga kuma folongoro nunu famuka nuko me se kana tigi anga suko na tuko de kiti danga de o ma yebe danga de dola asika ba photo kila na ongo mungera akala nana bolani yando ango chana tinga ndele iba kono ni ala sona amina dobla ka ni ala sona aka soro kata ne ko akana shini ko no kwa nana bishi ne ko ngo nga galera me o kuma infana de ban sauver parce que ni au fort lahara ko do be ni ala ya kenena ga ko ni ala be kuma ni de ko ala ma kana danga de sema ni de ko ala ma mami nga sababu te ngolo kana sema ni ala yi danga de sema ala yera ala dungo ko danga de ma ko tinye no sirane ma ni be ala yin nga mo na yi danga de sema ama mami nga sababu gla ka dona na yo sema ma fo mo na yeni sema donc ambi sauver mena o de la ni salon fallait danga doute ni salon fallait ko sababu be bola ne ga para danga doute wo ko sababu bala akmai antna toy hanna ya soro do bina kashi andala parce que akara problème ya mbolo ni mo me bola ne ga kulukuro mo me bola ne ga di damando dima ba tara ka boloda donc la anna ya soro mo be wuli akama peselu dedo ni daga bi ko itaso ni ka sababu tala itaso donc c'est obligatoire bi peseli donc on va do de kedro albe amisigo ka ala en so fen chama ay ga hutara maka safina warto la ni buru warto la e be halala du kono daga bana mawli bi bolo mana safina warto la fo warto la olu be soro le kofa ani mo de ne minaka ni ni donc la mo kanga mo namara de ni halala yoroti bolo dongo do le 25 manase ani mobili to kam ba fo sutiki na to fere o kamana go hani belabi kono abi makaya mais o de bi ma bla karato ni fenchamana o be soro la ka ba parado textile table o soro la ka ba bi halala du kono i muso bi saboke juru tila ko ko tila mais mo bi bla ko ferikele la to
donc nya ya ambe ni bo anda chama jana ala kana danga de se ama mami nga sababu tala ala kanu se ama amisira la hara ko de na manya kambita na fara ko ko chama ni ma che kina bekajo amana wade onga na unjora ni ala ko abanjo mi na mbako e ado aka sababu te mu ya ci ama ala ba fo Konaté chwa region Konaté awo téléphone numéro Konaté ka numéro 76 23 20 99 76 23 20 99 Batman ga ko numéro 76 23 49 22 76 23 49 22 ambe be fo ka be wali mando ambe do ka nyiko shine bi mo ko fla kana warden no inshallah ala ka dore na wani mo wani Konaté sigle wati na ba fo ko Konaté be Bamako ya wati na ni bas Konaté be Bamako ya ni wati na fana ya Bamako ya ambe be fo ka be wali mando o mana ni minu be sura fana duna aw mina kiyara fana du assalamu alaikum wa rahmatullahi